Jalakɔrɔbugu, sanji ye kasara don denbaya 19 kunna yen nɔ. Ansongo sira kan, jatigɛwale tabaw olu ye bingalikɛwale ta ka ɲɛsin dugutaga mɔbili dɔ ma. Kulikoro sama dɔ kɔfɛ, so binna maa saba kan yen nɔ. Ale ni Yoroso, jatigɛwale tabaw olu ye bingalikɛwale ta ka ɲɛsin gardiw olu ka kan kɔnɔna ma, ale ni préfet o yɛrɛ ka so ma. An balimaw, an bɛna ni kibaruya ninnu walanwalaw ye bi aw ka don kibaru kɔnɔna la. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Jalakɔrɔbugu sama senfɛ, a yirala k'a fɔ ko kasara donna denbaya 19 kunna. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko ni mɔgɔ minnu kɔni filɛ nin, ko ninnu kɔni ka sow binna ka sababu kɛ sanji kɔni cayali ye. Nin denbaya 19 minnu kɔni ka sow binnen filɛ nin, a yirala k'a fɔ ko ninnu kɔni hakɛya bɛ taa mɔgɔ 87 la. K'aw ladɔnniya k'a fɔ nin sobin ninnu senfɛ, maa 9 de kɔni tun bɛ yen nɔ. A yirala k'a fɔ ko so binna olu kan, nka sapeur pompier mɔgɔw ni olu ka dɛmɛ, ni maa 9 ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen sera ka labɔ ka taa ni u ye kɛnɛyaso la, walasa u kɔni ka furakɛliw bɛ se ka kɛ cogoya min na. Ko nka nin sobin ninnu kɔni senfɛ, maa ni ma to a la. Aw ladɔnniya k'a fɔ ko ɲinan sanko ale kɔni taabolo bɛna kɛ nin, sabula jamana ɲɛmɔgɔ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu ka baaraw ɲɛsilen don sanji jateminɛli u ma, olu kɔni a yɛrɛ k'a fɔ ko Mali kɔnɔ la, ko nin san minnu nana ɲinan nin ye, ko a ɲɔgɔn famala nali ma. Ko olu kɔni ka jateminɛ la, kabini san 1961 san, ko olu kɔni kuma deli ka nin ji ɲɔgɔn natɔla ye Mali kɔnɔna la. Ko wa ko nin ko kɔni bɛ yɔrɔ min na sisan nɔ, ko mɔgɔ minnu kɔni bɛ yen nɔ, ni olu sigiyɔrɔw kɔni ka surun babolo kɔnɔnaw la, ale ni falabolo kɔnɔnaw, ko olu kɔni bɛɛ lajɛlen ka fɛɛrɛ kɛ ni ka bɔ u sigiyɔrɔw la, ko sabula ko sanji kɔni bɛna yɛlɛn kosɛbɛ. Ko Mali dugu dɔw yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Moti marabolo kɔnɔna la, ni o ye Sofara ye, a yirala k'a fɔ ko o dugu caman kɔni de bɛ yen nɔ, ko olu yɛrɛ kɔni bɛ ji kɔnɔ ka ban. Ko walasa nin kasara a bɛ se ka damadɔ, ko a ɲininen don bɛɛ lajɛlen kɔni fɛ, mɔgɔ minnu kɔni bɛ yen nɔ, ni u sigiyɔrɔw kɔni ma ɲi, ko olu ka u sigiyɔrɔw bila ni ka taa yɔrɔw la u kɔni bɛ se ka lakana sɔrɔ yɔrɔ minnu na. Kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan, o de ye jatigɛwale tabaw olu kɔni ye bingalikɛwale ta ka ɲɛsin dugutaga mɔbili dɔ ma. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin mɔbili ale kɔni kun bɔtɔla don Labezanga ni ka a kunda Ansongo kan. Ko jatigɛwale taba maa fila ni a kɔni kun yirala k'a fɔ ko ninnu kɔni bɛ moto sanfɛla la, ko olu kɔni de tora ni ka marifakisɛ kɔni ci nin mɔbili in kɔni na, ni a kɔni kun yiralen don k'a fɔ ko mɔbili in kun falen don mɔgɔw la. Nin bɛɛ n'a ta, mɔbilitigi ninnu olu kɔni ma jɔ, nka u kɔni ye kisɛ minnu kɔni ci, a yirala k'a fɔ ko o ye mɔbili kɔnɔ mɔgɔ maa kelen sɔrɔ ni o kɔni joginna. Ko nka k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko o kɔni ni ma to a ko dafɛ, ko wa fɛnɛ ko maa wɛrɛ yɛrɛ kɔni fɛnɛ ni ma to nin ko in dafɛ. Kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan, o de ye sibiridon septembre kalo tile 10, Kulikoro kɔnɔna la, so binna mɔgɔ saba kan yen nɔ. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin mɔgɔ ninnu kɔni, ko sanba dɔ kɔni nalen kɔfɛ, ko so kɔni binnen filɛ nin mɔgɔ saba ninnu kan. Nka wele kɔni bilala an ka sapeur pompier mɔgɔw ma, olu kɔni ye u senfa joona ni ka mɔgɔ ninnu kɔni labɔ nin so binnen ninnu kɔni kɔrɔla la. Ko nka k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko mɔgɔ kɔni ni ma to a ko da fɛ. Ni maa minnu kɔni ni u labɔla, ko fɛɛrɛ kɔni tigɛla ni ka taa ni u ye Kulikoro yen kɔni CSRéf la, walasa ninnu kɔni ka furakɛli o bɛ se ka kɛ cogoya min na. Kunnafoni kuncɛ la, kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan, o de ye jatigɛwale tabaw ko olu kɔni donna Yoroso juma tɛmɛlen, ni o bɛnna septembre kalo tile 9 ma. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin jatigɛwale taba ninnu, ko u kɔni donnen Yoroso, ko ninnu kɔni ye u tilen gardiw olu kɔni ka kan kɔnɔna ma ni ka taa marifa ci yen nɔ kosɛbɛ. Ko wa u ma dan o fɛnɛ ma, u tilala ka taa Yoroso o préfet yɛrɛ kɔni fɛnɛ ka so ni ka taa marifa ci la yen nɔ tuguni. Ko nka k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin jatigɛwale taba ninnu kɔni mɛnla nin marifa ci in na, ko u kɔni ye mun k'a la, ko a kɔni tun bɛ ɛri kelen bɔ. Ko nka ko mɔgɔ kɔni ni ma to a ko da fɛ. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Yoroso dugu kɔnɔna la, ko nin jatigɛwale taba ninnu, ko u kɔni ka don nin cogoya in na, ko nin kɔni tun ye a siɲɛ fɔlɔ ye. O kama yen dugudenw olu kɔni bɛ ka wele bila Mali jamana ɲɛmɔgɔw ma, u ka fɛɛrɛ tigɛ walasa cogoya min na dɔ bɛ se ka fara lakanabaliyaw kan, olu kɔni bɛ se ka kisi nin ɲɔgɔnna wɛrɛ ma cogoya min na. An balimaw, ni kibaruya ne tun b'an bolo ka da aw tulo kan. Aw ni ce aw ka kulomajɔ la. Aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ.